Cɛ ani muso, denmisɛn ani makɔrɔba, Ala dangana na aw ɲuman ye sur carte kɔnɔna la bi. Bi ye vendredi don ye, le 11 2022. Masha Allah, n bɛna n da don kuma min na bi, nin bɛ kɛ show de ye. Show, n b'a essayer k'a surunya le plus vite possible k'an da don a la. N ye baro daminɛ ni Ala tɔgɔ ye. N kɛlen ka baro daminɛ ni Ala tɔgɔ ye, Ala kumana an fɛ kuranɛ kɔnɔ k'a fɔ ko jɔn de bɛ se ka nkalon ye k'i ma kɔ a kan? Ko jɔn de bɛ se ka nkalon ye k'i ma kɔ a kan? Ko jɔn de bɛ siran nkalon ɲɛ k'i ma kun nkalon kan? Ne bala lamɛnbagaw, an b'a dɔn mun b'an ka jamana kɔnɔ. U bɛ k'an distracter cogo sugu bɛɛ la. Maliyɛn den yɛrɛ ma se ka an dɛsɛlen bɛ k'an ku fiyeku. An mana nin da ko ko kan, u bɛ bɔ k'an distracter, alors que n'an sigi k'a lajɛ, kɛlɛ min b'anw bolo k'a kɛ, a kɛlɛ min don, a kɛra ɲɛdimi de ye, kɔnɔdimi tɛ. Bɛɛ b'a dɔn kɛlɛ kun ye mun ye. Ne bala lamɛnbagaw, a y'a partager. An ka kɛlɛ kun dɔ ye mun ye an ka jamana kɔnɔ? N'i nana lajɛ an ka jamana kɔnɔ, an bɔra k'an nin di saya ma, an bɔra k'an yɛrɛ sacrifier an ka jamana kɔnɔ. An ye ko sugu bɛɛ kɛ ka kalo 7 k'a muɲu kɔngɔ kama, walasa an bɛ se k'an ka président sanumanba in, n'o ye Assimi Goïta ye, walasa ne bɛ se ka san an seyɔrɔ la. Mais ne bala maliyɛnw, an bɛ kuma la heure min na, ne bala lamɛnbagaw, an bɛ kuma la heure min na, Mali ko bɛ ka se niveau dɔ ma, vraiment, c'est très très grave. Ne hakili b'a la, il y a 2 ans de cela, n bɛ n ka bureau kɔnɔ, n bɔra, n ye kangari da IBK ye. N y'a yira IBK la ka to n ka bureau kɔnɔ, Ala de ye n seere ye. N ko a ma, n ko IBK, n ko e kelen pe de ye masakɛ y'i ka jamana kɔnɔ, e dɔrɔn de t'a dɔn mun b'i ka jamana kɔnɔ. N y'o de ne de fɔ IBK ɲɛna, Ala de ye n seere ye. N ko a ma, n ko IBK, n ko vous êtes le seul dans votre pays qui n'est pas au courant de ce qui se passe dans votre pays. Wallahi, a don, n ye nin de fɔ a ɲɛna, Ala de ye n seere ye. Donc o kɛlen, IBK a ma kuma mɛn. Donc a ko labanna mun ma, an bɛɛ bɔra a kalama. Ne bala maliyɛnw, n bɛna bɔ k'a fɔ aw ɲɛna mun bɛ Mali kɔnɔ. Bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ k'an b'a kalama wa, ça ne sera, ça va pas être toléré anw ka jamana kɔnɔ. Ne bala lamɛnbagaw, i bɛ taa service daw de la, ka daminɛ polisiso kunda, ka daminɛ mairie la, ka daminɛ yɔrɔ o yɔrɔ qui est gouvernemental au Mali. Hali kana taga, o ka fisa i tagalen ye. Hali kana taga, ka fisa n'i tagalen ye. Anw ka administration kɔnɔna la, e maliyɛn denw, n'an ma ko kan, n'an ma ko kan, wallahi, ne bɛ sujuru bi masa min ye, n'o ye ya Alahu ye, wallahi, a t'an sago dɔ ma diɲɛ ani yomal kiyama. N'a fɔra ko Mali kɔnɔ, anw ye san 2 kɛ, an nana n'an ka président sanuman ye, Assimi Goïta. Hali bi, a bɔra ka Mali danbetigiw, a bɔra k'u u célébrer. Hali bi, a bɔra ka médaille d'u ma sɔgɔmada joona in na. Ɲɛ b'o la, o bɛ o cira ma bi, ka d'a kan a bɛ baara la. A ma fɔ ko Assimi tɛ baara la dɛ, mais maliyɛnw, mɔgɔ mɔgɔ nakun ka kɔrɔ ni ye, mɔgɔ nakun ka kɔrɔ ni ye. Ne dan tɛ se ka nkalon tigɛ mɔgɔ si ye yan. N t'a kɛ bi, n t'a kɛ sini, wa n tɛna kɛ fo ka diɲɛ wuli. I y'a faamu? Sinon, hali bi, masa min Ala ye, bi ye journée de ye, journée nationale des légitimates traditionnelles. Donc ni Assimi ye o kɛnɛ de kan. Donc masa min Ala ye, an bɛ ka Assimi supporter, mais ne dan tɛ Assimi supporter nkalon kan, n tɛ Kamara supporter nkalon kan, n tɛ mɔgɔ si supporter Mali la nkalon kan, parce qu'à la fin du journée, moi, je suis un leader comme lui. C'est lui le président, mais je suis le leader dans mon, n fana ye leader de n ka milieu la. Mɔgɔw bɛ n lajɛ comme exemplaire. Donc ka da o kan, n ka jamana ka di ye, n tɛna makun nkalon kan. Maliyɛnw, i mana taa polisiso la, u b'i la tourner, k'i la tourner, walasa i ka wari d'u ma, walasa i ka se ka carte d'identité sɔrɔ. I mana taa mairie la, mairie b'i la tourner, k'i la tourner, masa min Ala ye, walasa i ka se ka wolosɛbɛn sɔrɔ. I mana taga Mali yɔrɔ o yɔrɔ, tous les lieux gouvernementaux, pour que i ka se ka fɛn sɔrɔ, f'i ka wari dɔ de di. U b'a dabɔ a kama k'i la détourner, k'i la détourner. Maa minnu ye patron ye, n'olu kan ka mɔgɔw lajɛ, olu lajɛli tɔ la, pour que i ka taa kuma patron fɛ, ayi, ala a bɛ komi i bɛna taga f'i ka maga, a bɛ ko magan taga fo san o san. O bɛ ka kɛ Mali la bi. Maliyɛnw, ne bala lamɛnbagaw, est ce que anw ka transition a ma na nin de kama wa? Ko ka nin bali wa? O de tɛ an ka nakun ye, anw sigi kun y'o de ye o. Ne hakili b'a la, a fɔlen ko 18 mois ka di transition ma, transition yɛrɛ da de y'a fɔ, anw bɛɛ y'a fɔ ko 18 mois k'a ka dɔgɔ. Munna a y'a fɔ ko 18 mois ka dɔgɔ? An ko 18 mois ka dɔgɔ parce que an b'a dɔn k'a fɔ ko Mali nɔgɔlen don, kow ka ca Mali kɔnɔ. 18 mois, ça n'est pas être suffisant pour ka se ka sɔnkolon bɛ jamana kɔnɔ ka se k'a bɔ yen. An bɛɛ bɛnn'o de kan. Tiɲɛ tɔgɔ Mamadu. Et n'a fɔra après 2 ans, an yɛrɛ ko ka 5 ans de di administration ma. Ne Dante yɛrɛ ko ka 5 ans de di administration ma. Mais après 2 ans, n'a fɔra ko hali ko kelen bɛ Mali kɔnɔ, administration nana ko ka sɔn min bɔ Mali kɔnɔ, o sɔn kelen bɛ ka kɛ Mali kɔnɔ. Donc dɔ b'i yɛrɛ ɲininka: ɔ, ko Dante, yanni k'a fɔ ko nin bɛ ka kɛ, solution d'u ma. Ok, n bɛ solution d'u ma. Je vais donner mon avis. Mɔgɔ kelen t'a bɛɛ dɔn, mais ne bɛna fɔ aw ye système min na an y'o implémenté Amérique yan, an ka baarakɛyɔrɔw la. Ne ka baarakɛyɔrɔ minnu bɛ n bolo yan, ne ye système mun implémenté pour que baarakɛlaw ka minɛ ka ɲa, pour que patron k'u ka baara kɛ ka ɲa, pour que ni kokolo a ka dabila baara la. N bɛ n da don a la très rapidement, n bɛ n da don a la très rapidement. N'i y'a lajɛ, Mali service yɔrɔw la, maa tɛ sariya bonya. N'i y'a lajɛ Mali service yɔrɔ la, adamadenw, non seulement u kan ka taa papier min ɲini, u kan ka taa baara min ɲini, u b'o wari di, u bɛ tila ka wari di tuguni. Mɔgɔ min bɛ ka sara a ka baara kama, u bɛ tila k'o fana sara. O problème solveli, ne bɛna solution di gouvernement ma tout de suite. O de la, a fɔra ko ka sariya changer. Fɔlɔ ye sariya de ye fɔlɔ. An bɛ dugu min kɔnɔ komi Amérique, n'i taara k'i bɛ t'i ka permis ta, permis sɔngɔ ye dɔrɔmɛ 10 de. Amérique, permis ye dɔrɔmɛ 10 de, 10 dollars. O bɛ bɛn Mali 1000 de ma, ou bɛ Mali 1500. Mɔgɔ ka permis, i ka permis de conduite Amérique, a sɔngɔ ye 10 dollars ye. 10 dollars bɛ bɛn Amérique Mali 1500. N'i ka permis ta, i ka permis bɛ changer dugu dɔw la chaque 10 ans, dugu dɔw la chaque 5 ans. A bɛ dépend état la. N'i bɛ taga changer, i b'o wari kelen sara, i ka permis kura bɛ bɔ ka d'i ma. Donc sisan, n bɛ ka exemple de d'aw ma. Amérique permis ta yɔrɔ la, n'i tagara gouvernement na k'i bɛ taa permis ta, ne mun bɛ taa permis ta, 15 bɛ ne bolo. Ne y'a bɔ n yɛrɛ la, n ko parce que n ko ne presselen don, ou bien ne tɛ fɛ ka permis test kɛ, n ko n b'a essayer ka 100 dollars di gouvernement baarakɛla dɔ ma walasa ka permis di ma joona joona joona. Ne Dante, ne minɛla la, o bɛ san 5 de di yan. San 5, n bɛ taa kaso la, n tɛ tile ɲɛ la san 5. Hali sini, da tɛ maga n ka kuma la. Avocat tɛ diɲɛ kɔnɔ mun bɛ se k'i sauver. O la, an m'a ye, n man da maga gouvernement na fɔlɔ dɛ. N y'a daminɛ n yɛrɛ de kan fɔlɔ. Donc k'an bɛ jamanadenw yɛrɛ de ma fɔlɔ. Donc ni loi changera Mali kɔnɔ, k'a yira bɛɛ la k'a fɔ ni maa min ko k'i bɛ ko wɛrɛ kɛ prix wɛrɛ la mun t'a prix ye, e jamanaden tɔ yɛrɛ fɔlɔ fédéral, o ka kɛ criminel, o ka kɛ crime fédéral ye Mali kɔnɔ. Que cela soit quelque chose comme crime fédéral. Crime fédéral ye mun de ye? O b'a yira k'a fɔ que e ye jamana fédéral, n'o ye gouvernement, e ye gouvernement ka sariya sɔsɔ. Mɔgɔ o mɔgɔ, jamanaden o jamanaden, n kan tɛ baarakɛla ma fɔlɔ dɛ, n kan tɛ gouvernement ka baarakɛla ma, ne kan bɛ anw jamanadenw yɛrɛ de ma. Mɔgɔ mɔgɔ n'i ye gouvernement ka sariya sɔsɔ, o ka kɛ crime de fédéral ye. O crime de fédéral, o ka kɛ san 5 ye, o ka d'i ma automatiquement, hali da tɛ maga la. San 5, n'i ye crime de fédéral violé dɔrɔn, qu'on te donne 5 ans sans condition. C'est-à-dire da yɛrɛ e tɛ taa, i tɛ taa avocat yɛrɛ voir. C'est-à-dire k'a sɔrɔ i ma tila san 5 la quoi. Amérique, permis ye dɔrɔmɛ 15. Permis tayɔrɔ la, ne Dante, ne y'a bɔ n yɛrɛ la k'a fɔ ko n bɛ tɛmɛ dɔrɔmɛ 15 kan, ko n bɛ dɔrɔmɛ 100 di, ko parce que ne pressélen don walasa n ka permis sɔrɔ. Ne minɛn'a la, n bɛ taa kaso la san 5 Amérique. Donc o bɛ mun de kɛ sisan? Hakilima b'i yɛrɛ ɲininka. O b'a yira k'a fɔ ko e mun ye jamanaden ye, fa tɛ e la, fa tɛ mɔgɔ si la k'a fɔ k'i bɛ taa fɔ k'i bɛ négociation kɛ, ko parce que k'i ba terikɛ ye dɔ ye, i fa terikɛ ye dɔ ye, i tonton terikɛ ye dɔ ye. Parce que e yɛrɛ mun bɛ fɔ k'i bɛ taa négociation kɛ, kɔlɔlɔ dɔ bɛ e yɛrɛ kan fɔlɔ, ka sɔrɔ a ma taa yɔrɔ ji fɔlɔ. Parce que changement bɛ daminɛ jɔn na fɔlɔ? Le changement commence à soi-même. Le changement commence à soi-même. Tuma o tuma, n'i ko ko ka changement kɛ, yɛlɛma bɛ daminɛ mɔgɔninfin yɛrɛ de la fɔlɔ. Ne dan tɛ se k'a fɔ aw ɲɛna n'aw ka kɛ jamana fɛ ka sɔrɔ ne yɛrɛ tɛ jamana fɛ. Ne dan tɛ se k'a fɔ aw ɲɛna n'aw kɛra aw ka jamana fɛ ka sɔrɔ ne fana tɛ jamana fɛ. Ne dan tɛ se k'a fɔ aw ɲɛna n'aw kana, aw kana décourager ka sɔrɔ ne yɛrɛ bɛ décourager. Ne se k'o kɛ. Donc moi, je dois être le mannequin d'abord. Donc n bɛ fɛ ka mun de fɔ? An minnu bɛ kasi la, an minnu bɛ k'a fɔ ko jamana ko sonyali bɛ yen, an minnu bɛ k'a fɔ k'i se k'i mago sɔrɔ gouvernement kɔnɔna la, an minnu bɛ k'a fɔ ko gouvernement mɔgɔw bɛ ka sonyali kɛ, anw yɛrɛ de fɔlɔ, anw bɛ changer. Mais o changement bɛ daminɛ min? Gouvernement bɛ loi sigi, loi min bɛ ɲagata anw maliyɛn denw yɛrɛ kan, an citoyens kan. Donc n'a ye janfa kɛ, n'an ko k'an bɛ taga wari di dɔ ma yuguyugu la, an yɛrɛ ka ɲangata san 5 kaso, i tɛ tile ɲɛ la. Depuis yen fɔlɔ, i bɛna ye jamanadenw a tɛ fa tɛ maa si la fo ni kasolataga ka di ye, k'i b'a fɔ k'i b'i da don, k'i b'i ka wari ta ka di dɔ ma. O ye fɔlɔ ye. Filanan ye mun de ye? Pour que ka Mali yuruguyurugu ko dabila tout de suite, ne y'a fɔ aw ɲɛna, Maliyɛnw, n ko hali banki kɔnɔ Mali la, i bɛ t'i ka wari bila banki kɔnɔ, i ka wari tatɔ, u bɛ banki, u b'i ka u b'i la u b'i la u b'i la retarder walasa i yɛrɛ ka wari, i yɛrɛ ka wari bilalen Mali banki kɔnɔ, u b'i la retarder. Bon, pour que i ka wari sɔrɔ, f'i ka négociation de kɛ pour que i ka na rang na, pour que banki wari, i ka wari ka d'i ma banki kɔnɔ, i yɛrɛ ka wari. O bɛ ka kɛ ne fa jamana la. An dun ko ko transition, an dun ko ko changement. N'i da mɔgɔw la ko i tɛ transition fɛ, k'i bɛ fɛ ka jɔn tɛ transition fɛ? A fɔ transition de t'a yɛrɛ fɛ, parce que ni n'anw ka kɛlɛ, o an ye kɛlɛ de kɛ nin de kama. O a fɔ dɔrɔn Dante, i bɛ ka Assimi supporter fo k'i ka sisi Assimi yɛrɛ de, Assimi n'a ka mɔgɔw yɛrɛ de t'u yɛrɛ fɛ à ce moment, parce que an tɛna an makun a kan. On va pas se taire là-dessus. Mali kɔnɔ, banki, i ka wari bɛ bila banki la, a comptera ka d'i ma. Musonin bɛ ka wari compter, cɛ min bɛ ka wari compter, a b'i ka wari, a b'a suɲɛ banki kɔnɔ. Ne y'a da u la, wallahi billahi suma talahi bilhaq. Mali kɔnɔ, i ka wari ta yɔrɔ la, i bɛ négociation de kɛ walasa i kan'i sigi k'i ka wari ta. En 2022, nin bɛɛ dabɔlen bɔ a kama pour que yuruguyurugu kɛ. Mais je continue. N ye sariya fɔlɔ fɔ aw ɲɛna, o ye a ka kɛ violation fédérale ye, n'o ye fédération, violation d'État ye, violation d'État, minimum 5 ans d'emprisonnement. I ye faamu? I ka jugement bɛ kɛ i bɔdon de kaso kɔnɔ. O ye fɔlɔ ye. Filanan ye mun de ye? Maa min bɛ yuruguyurugu kɛ gouvernement na, que cette personne, on lui donne 15 ans d'emprisonnement, san 15. C'est-à-dire, an ka kɛ sisan, ne ye patron ye, ne bɛ ka baara kɛ Mali gouvernement bolo, ne de ye mari, ne ye maire ye, moi je suis le maire. I y'a faamu? Maire, maire man di ye dɛ, mais n bɛ ka exemple de d'aw ma. Ne ye maire ye, e nana i ka wolosɛbɛn ko la, masa min ye Ala ye, ne ye n tɔ ne e nana wolosɛbɛn ɲini wolosɛbɛn yɔrɔ la, wolosɛbɛn ye 200 ye. Ah, donc i ye négociation kɛ ni ne ye, parce que i bɛ fɛ ka wolosɛbɛn sɔrɔ joona joona, i kan ka i kan k'i teliya. Ne ye, i ye 20 000 di ne ma, ne ka wolosɛbɛn d'i ma. Ne mun ye maire ye, ne Dante, u bɛ san 15, o de kan ka di ne ma comme crime fédéral, san 15, 15 ans d'emprisonnement. N'o kɛra sisan, i bɛna ye k'a fɔ maa tɛ, mɔgɔ si tɛ sɔn. I bɛ tila calcul la yɔrɔ o yɔrɔ, i t'i bolo jɔ mɔgɔ si ka 20 000 kɔrɔ. O ye filanan ye. Sabanan ye mun de ye? U ko ko contrôleurs bɛ taga baarayɔrɔ la. Contrôleurs ninnu ɲɔgɔn yɛrɛ zoma wolo, c'est eux-mêmes qui sont les plus grands voleurs que le Mali n'a jamais inventé, parce que olu fana bɛ business de créer u ka contrôleur kɔnɔna la. Donc situation jumɛn de bɛ ne bolo o kama? On veut que, parce que n'i y'a lajɛ, wari min bɛ suɲɛ jamana kɔnɔ san kɔnɔ, n'i y'o ta k'o lajɛ, k'a lajɛ, i bɛ se ka technologie bila yen, technologie min bɛ se ka ni yuruguyurugu k'a bɔ yen un coup sec, comme on fait aux États-Unis. I bɛ caméra de bɛ bila yen ka tila ka mɔgɔw sigi. Donc o caméra bɛ taga fo sécurité d'État la. Donc u sigilen bɛ k'a bɛɛ lajɛ un coup sec. Hali ni miseli binna, a bɛ ye. Donc mɔgɔ dɔ b'a jɔ ko Dante, o wari t'anw bolo. Non, o wari b'aw bolo dɛ, o wari b'aw bolo, parce que wari min bɛ ka suɲɛ jamana kɔnɔ, n'i y'o ta k'o lajɛ, n'i y'o calculer, wari min bɛ ka suɲɛ yuruguyurugu la, o ka ca n'o ye siɲɛ 900 000. N'i ye caméra sigi, caméra ɲɛnamaw, structure de high level, premièrement, o bɛ ko fila de créer. Non seulement tous les structures, o bɛ créer, baara bɛɛ bɛ kɛ bureau de kɔnɔ. En même temps, i bɛ tila ka baarakɛlaw ka performance, i bɛ se k'o fɛnɛ ta k'o lajɛ. Sabanan, a bɛ mun wɛrɛ kɛ? Ça va créer de l'emploi, a bɛ baara wɛrɛ créer, parce que maa minnu b'u sigi k'a lajɛ à des distances, olu fana bɛ baara sɔrɔ. Donc a bɛ na ni tɔnɔ saba de ye: a bɛ performance créer, a b'a to business tɛ kɛ baarayɔrɔ la, sabanan, ça va créer de l'emploi. N'i ye nin sariya saba bila Mali kɔnɔ, ka loi changer, ka crime de l'État ka kɛ san 5 ye, un coup sec, maa min b'a kɛ, si tu es le membre du gouvernement, si tu travailles pour l'État, tu auras 15 ans sans négociation. En même temps, ka caméra de surveillance sigi, ka ça va créer du boulot. Donc fɛn fɛn business, ni taara wolosɛbɛn kɛ, depuis bɛ don mairie kɔnɔ, baara bɛ daminɛ yen de. Toute négociation au dehors du mairie est égale à la corruption. Et ce qui est de 15 ans si tu travailles pour l'État, 5 ans si tu es civil. Voilà comment un État sérieux doit fonctionner par rapport au vol administrative. Donc est-ce que ne ye subagaya kan fɔ yan? Est-ce que Assimi ma sigi nin de kama? Maliyɛndenw ma na nin de kama wa? Donc ne bɛ dɔw ɲininka sisan o, qu'est-ce qui les empêche de le faire? Mun de b'u bali ka kɛ? Ou bien an ka jamana dabɔra faden sagoya de kama? An bɛ kuma la heure min na, ne bɔra maliyɛnw, ne y'a fɔ aw ɲɛna n ko Mali kɔnɔ bi, organisation de bɛ ka yala yala Mali kɔnɔ. U bɛ ka mɔgɔw tɔgɔw ta, u bɛ ka mɔgɔw téléphone numéro ta, u bɛ ka mɔgɔw recenser, u bɛ ka 2000, 4000 di mɔgɔw ma fisabiri la. Mɔgɔ si t'a dɔn u bɔra yɔrɔ min na. Jamana bɛ se ka tiɲɛ ka se niveau ma an sigilen ɲɛna. N'i ko k'i b'i da mɔgɔw la k'i bɛ k'o fɔ, wa ne bɛ n da maga la, wa ne bɛ na ni n ka solution de ye n fɛ. N'i y'o ye yɔrɔ o yɔrɔ, jamana citɔla de don. O mɔgɔ minnu bɛ k'o kɛ nin ye, il doit être enfermé tout de suite et le mettre en prison. Mais le problème de gouvernemental, Mali ye kɛlɛ kɛ nin de nɔfɛ, ça doit prendre fin le plus vite possible, parce que ne nin ma dabila, wallahi bilalahi, a bɛna maliyɛndenw na bɔ dɛ, parce que anw bɔra nin de kama Buwa nɔfɛ. C'est à cause de cela an bɔra Buwa nɔfɛ. Donc l'heure est très très grave, on doit vraiment être des hommes intentionnels. En même temps, a y'a ye k'a fɔ k'u bɛ ka yuruguyurugu sugu bɛ an ka jamana kɔnɔ. Il y a eu 2 milliards de francs CFA avec des armes et des munitions dɔ ka so kɔnɔ. O fɛnɛ kɛra, o fɛnɛ document fila an bolo. Donc jamana tiɲɛnen don. An dun ye kɛlɛ kɛ Buwa nɔfɛ nin de kama. An ye Buwa gɛn ka bɔ yen de kama. An y'a fɔ Buwa ɲɛna ko an tɛ se ka, an tɛ dɔn kɛ ni misigi man d'an ye, wa an t'an fari siyɛnna t'an ŋɛɲɛ. An ka jamana se ka to nin cogo la. On peut pas être un état qui vole. An tɛ sɔn a ma bi, an tɛ sɔn a ma sini. I y'a faamu? Et puis moi, je challenge notre administration de mettre les structures en place u ka bɔ Mali kɔrɔ kɔnɔna la. An tɛ Mali kɔrɔ fɛ bi, an tɛ Mali kɔrɔ fɛ sini. An tɛ Mali kɔrɔ fɛ bi, an tɛ Mali kɔrɔ fɛ sini. C'est ça la réalité. I y'a faamu? Donc ni an to la, n tulo bɛ maliyɛn dɔ la an ka bɔlɔlɔ kan, n ye n da don kuma in na kunun, mais n bɛna a segment yira aw la ko anw ka wari, ko anw ma pɛrɛn CFA bɔli kama. C'est à dire, c'était de l'insulte à toutes les Maliens, ko anw ma pɛrɛn an ka wari bɔli kama, ko o kɔlɔlɔ ka bon. A ye nin lamɛn. Hérité d'une monnaie qui s'appelle le CFA, que nous avons en commun avec d'autres pays africains. Personnellement, et ça encore une fois, ce n'est pas le président du CMPN qui vous parle, mais c'est le chef d'entreprise et le citoyen. Je pense la monnaie quand même, les orientations. Exactement. Va avoir oui, oui. Quand même. Je vais y arriver. Je vais y arriver. C'est un grand débat. J'ai participé à beaucoup de débats sur la monnaie, le CFA. Je ne pense pas que un pays comme le Mali puisse demain créer sa propre monnaie. D'accord? Donc les conditions ne sont pas encore Les conditions ne sont loin d'être réunies pour que nous. Et j'entends souvent certains de mes compatriotes qui disent: sortons du CFA, faisons ci, cela. Ce serait une grosse erreur. Nous ne pouvons pas aujourd'hui, dans les conditions actuelles de notre économie, créer notre propre monnaie. Par contre, moi, je pense que le franc CFA doit évoluer. On ne peut pas rester lié avec une monnaie forte qu'est l'euro. Moi, je suis partisan de garder la convertibilité. Donc ça, c'est l'économie, c'est le financier qui vous parle. Je suis partisan de garder la convertibilité parce que ça a des avantages. Mais par contre, nous devons avoir une monnaie qui fluctue en fonction de la situation économique. On ne peut pas avoir Donc, une par là, monnaie. Monsieur. Ok. Donc, un numéro. Donc, voilà. Voilà et l'un des plus grands financiers du Mali. Donc, a y'a kanto, ko an ka current condition, ko condition b'an ka jamana kɔnɔ nin heure in na, ko t'an permettre, o tɛ se k'an permettre ka bɔ CFA la. Donc, ko parce que ko condition b'an ka jamana kɔnɔ. Bon, ne tɛ se ka sɔn o kuma ma. Mais a yɔrɔ min fɔ ko condition b'an ka jamana kɔnɔ, o yɔrɔ la n bɛ fɛ ka n da mɔgɔw la. Parce que n tɛ se ka sɔn a ka idée ma, parce que moi, je suis pas un esclave. Parce que n bɛ tila ka na CFA yira aw la tuguni, aw ka CFA lajɛ. Mais a ko condition, ne bɛ ka condition kɛlɛ de kɛ. O condition, ça c'est manque de leadership. O ye jama ɲɛmɔgɔya de ye. A ye maa min diya i ka tiɲɛ fɔ, a ma maa min diya i ka tiɲɛ fɔ. I y'a faamu? Jamana bɛ maa minnu bolo bi, c'est à eux de créer les conditions. Wa quand on demande des conditions, toutes les conditions ne demandent pas de l'argent. Parce que Mali la, hali n'i ko k'i b'i bo ci, b'u jɔ ko se t'an ye. C'est faux. Le Mali n'a que de l'argent. Mali GDP ne fait que de monter. Il faut demander les banquiers GDP kɔrɔ ye mun ye. GDP, ça dépasse l'argent. GDP, c'est le bien-être d'un pays. Les ressources d'un pays, Mali ressources tɔ bɛ ka découvrir de. Plus ka GDP bɛ yɛlɛ, plus diɲɛ bɛ wari d'i ma i ka baara kɛ n'a ye. Donc que cela soit clair, ne tɛ naloma den, ne tɛ te min gɛrɛ na, ne ye te min dabila a mɛnna, ne bɛ café de min. I faamu? Ne bɛ café de min. I faamu? Donc moi, on va pas me manipuler. Que cela soit très clair. I faamu? Donc Mali tɛ fantan jamana ye, c'est loin d'être fantan jamana. Mali yɛrɛ ka bon maliyɛn denw ma. Et 1 million et quelques et kilomètres carrés et 20, 24 millions de population et dont 12 est au dehors. 12 millions au dehors. Donc a kɛra maa si ka bodunduga ye yan. Structure tɛ mun de la? C'est un leader qui doit créer des structures. Et pourquoi on ne crée pas de structures? Parce qu'on ne rend pas les gens à Kanabo. Parce que les gens aiment voler. Nous, voilà là, mun Mali t'a wari bɔ a yɛrɛ ye? Qu'est-ce qui nous empêche? Ou bien vous voulez dire que ni Mali ka wari bɔra a yɛrɛ ye, les Maliens vont voler, le, et, wari bɛ bɛ wari bɛ kɛ yuruguyurugu ye fan bɛɛ fɛ yan? O de la ne ko n ko an ka mɔgɔw minɛ u so ma, an ka loi changer, an ka loi fédérale créer, loi fédérale ka jamanadenw minɛ u sen ma. N'i y'a mɛn i bɛ taga k'i bɛ taa fɔ ko Dante, n'i ye nin kɛ, n bɛ 200 d'i ma, o y'a ye e yɛrɛ tɛ taa kaso la san 5 n'i yera. N'i y'a ye ne fana b'a minɛ, o y'a ye san 15 jɔlen tɛ ɲɛkɔrɔ comme crime fédéral. Donc o yɔrɔ, o y'o yɔrɔ jaabilen ye. Donc an ka wari bɛ bɔ pour que ne ka yira aw la k'an ka wari bɛ bɔ. I ye faamu? Ne bɛna yira aw la CFA kɔlɔlɔ ye mun ye. I bɛ i b'a fɔ ne ma, i b'a fɔ ne ɲɛna. Moi, je m'en fiche de quel niveau de intellectuel vous avez. Ne ka sira t'a la i ka bagage intellectuel ye mun ye. Ne bɛna mun yira aw la nin ye, a b'a lajɛ, a ka nkalon bɔ ne Dante da, an bɛ baro Même k'a quand kan. elle fait 4206 km, une laisse reste une laisse. Bonjour. Qu'est-ce qui vaut 0,0015 euros, qui est utilisé dans 14 pays d'Afrique subsaharienne et fabriqué dans deux charmantes petites bourgades de notre cher pays, Chamalières et Pessac? Le franc CFA. Avec le franc comorien qui, lui, vaut 0,002 euros, ce sont les deux seules monnaies coloniales encore utilisées dans le monde. Bon, depuis nin yɔrɔ fɔlɔ la, nin bɛ hɔrɔn na maloya fɔlɔ. Depuis nin yɔrɔ la, hɔrɔn, i bɛ maloya fɔlɔ. Wari min ni nafa foyi t'a la, 0,00000. Wari min diɲɛ kɔnɔ, maa min matigi kɛ depuis Ala ye diɲɛ da, bɛɛ bɛɛ y'i matigikɛ ka wari dunni dabila. Depuis nin yɔrɔ la fɔlɔ, hali ka hali le mot CFA, farafin den kan ka maloya ka bɔ a da kɔnɔ. O tɛ ne ka kuma ye dɛ, o ye statistique de ye. Tu peux sortir de Sorbonne, n'a y'i diya i bɛ bɔ Harvard la, parce que aw sɔnnen d'olu de ye, qui ça ne veut rien dire. Le monsieur qui t'apprend en Harvard, il chie comme tout le monde. I ye faamu? Voilà, que cela soit très clair. Mais i kɔni b'a dɔn ko zéro, l'équivalent min que a jateminɛ bɛ bɛn mun ma, a jateminɛ bɛ bɛn fu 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 tama o ni kelen ani duuru. O la kuma t'o kɔfɛ dɛ. Ok, donc o y'o ye. Souvenir, souvenir. 1939, la France crée la zone franc et renforce ainsi le contrôle de la métropole sur les monnaies de ses colonies. Le but, s'assurer que, même en temps de guerre, les matières premières restent disponibles au meilleur prix. 6 ans plus tard, et quelques mois après l'armistice, le 26 décembre 1945, Paris instaure le franc CFA. Le franc des colonies françaises d'Afrique. Joyeux Noël. Ok, En le 1958, le franc des colonies d'Afrique. C'est-à-dire ko wari min n'a dara olu ka jɔnw kama, kelen fila, wari ma créé dɔwɛrɛ kama dɛ, pour que hali ni diɲɛ bɛ ka wuli, an ka ressources minnu b'an ka jamana kɔnɔ, o bɛ se ka sɔrɔ fu. Donc que les économistes maliens sachent ça d'abord. Non seulement l'argent a équivalent de zéro, o ye kelen. Filanan, a dabɔra mun yɛrɛ kama, a bɛ fɔ o ma en anglais interne. A dabɔra mun kama, a lawaleya mun kama, a jiginra mun kama, ko ni Mali bɛ ci, ni Afiriki bɛ ci, hali ni guerre bɛ ka kɛ, c'est à dire olu bɛ taga fɛn b'an ka jamana jukɔrɔ, olu k'u ka sɛn don an na, sisan u tɛ sɛn don an na, u bɛ papier ta k'a di an ma, u b'a sɔrɔ fu falaki fu. O de y'a a dabɔra de kama fɔlɔ en 45. Donc o ye fɔlɔ ye. Je continue. Il faut dire les économistes de venir à la table. C'est-à-dire, moi, je m'en fiche de leur calcul. Moi, je m'adresse à leur caractère. C'est d'abord calcul qu'on a quoi. Parlons de la caractère des êtres. Nous, le fond, où un leader est choisi par sa caractère. Avec moi, mɔgɔninfin jugu, jama ɲɛmɔgɔ tɛ ta ka diplôme kama, jama ɲɛmɔgɔ tɛ ta ka kodɔn kama, jama ɲɛmɔgɔ bɛ ta a jugu de kama, parce que jama ɲɛmɔgɔ bɛ se ka mɔgɔ ta, maa min bɛ ko dɔn ka tɛmɛ a kan, e b'o embaucher. Jama mɔgɔ bɛ mɔgɔ ta, maa min kalannen don n'a ye. Ne ka baara yɔrɔw la, mɔgɔ mɔgɔ bɛ baara kɛ ne bolo, ne bɛ mun dɔn, ne bɛ taa mun de la? Moi, je t'embauche pour me compléter. Ne bɛ taa mun na? Moi, j'ai l'art de parler. Moi, je ne veux pas embaucher quelqu'un qui parle. Moi, je vais embaucher quelqu'un qui peut faire le travail. Ne bɛ kuma kɛ. Un leader, l'embauche, sa faiblesse. Donc, o ye jama ɲɛmɔgɔ fana sigɛrɛ fɔlɔ ye, parce que tuma dɔw la ne b'aw kumakan lamɛn, a b'aw jɔ, eh non, a t'a ɲɛdɔn, a tɛ fɛn min. Non, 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 un leader, la seule caractéristique d'un leader, la première caractéristique, ouais, ça va être bien d'avoir un peu d'expérience, mais l'expérience, ça, ça va venir avec le temps. Quand on a le caractère, on peut apprendre tout. Hadamaden bɛ ta i jugo de kama. Jugo de ye, jugo ye 90% de jama ɲɛmɔgɔya la. Donc ne b'a fɔ Mali économistes ɲɛna, je m'adresse aux colonies français: il faut que leurs leaders, on parle de leur caractère d'abord. On oublie leur diplôme de Sorbonne. On oublie leur diplôme de Harvard. On oublie leur doctorat. Parce que doctorat yɛrɛ tɛ dɔwɛrɛ ye. N'a ka doctorat kɔrɔ fɔ aw ye. Doctorat, un docteur, diɲɛ ko o ko, n'i ye san 12 k'a la, vous êtes docteur dans votre domaine, c'est tout. Doctorat kɔrɔ bɛ filɛ nin ye. Moi, j'ai 80% de mes amis, c'est des docteurs. Doctorat doré, c'est la durée de quelque chose que vous avez maîtrisé. C'est tout. Après maîtrise, vous devenez docteur. Ça prend 8 ans, quand il veut 150 ka fɛn maîtriser. Il veut 100 années foro ka docteur. Doctorat kɔrɔ bɛ filɛ nin ye. Donc, il faut pas être intimidé avec des gros mots. Ok? Aw kɛra intimidé ni mɔgɔ si ka manamanakan ye fɔlɔ. Donc, o ye fɔlɔ ye. Donc, i b'a f'u ɲɛna fɔlɔ ko CFA dun fɔlɔ, munna an t'a fɛ? An t'a fɛ ko nafa t'a la dɛ. An t'a fɛ ko nafa b'a la dɛ, parce que nafa t'a la. Mais an t'a fɛ parce que an danbe tɛ sɔn a ma. An ka kuma daminɛ yen fɔlɔ. Donc maa min b'a fɔ ko CFA tɛ se ka taga, donc e yɛrɛ danbe, i y'a yira de ko i sɔnna jɔnya ma. I y'a yira k'a fɔ ko vous êtes prêt à être soumis, parce que n'i y'a a y'u ka kuma lamɛn ko oui, ko ça peut être réglé, c'est à dire i ye ɲɛ jɔn ye, mais est ce que i bɛ se ka n minɛ juru san ye sa ka juru kura don n na, parce que i bɛ ka juru min kan na, o ka girin ma, o bɛ ka n tɔgɔ. A y'a partager. Devient le franc de la Communauté française d'Afrique. Joie des nuances. En 1960, alors que ces colonies obtiennent l'indépendance, le franc CFA, lui, reste en place. Pour les pays d'Afrique de l'Ouest, réunis aujourd'hui au sein de l'UEMOA, il devient le franc de la Communauté financière africaine. Et pour ceux d'Afrique centrale, qui se retrouveront plus tard au sein de la CEMAC, le franc de la coopération financière en Afrique centrale. Simple, non? Au passage, quatre règles sont posées. Premièrement, le Trésor public français garantit la convertibilité des francs CFA et comoriens dans n'importe quelle autre monnaie. Sympa. Mais en échange, 50% des réserves du franc CFA et 65% de celles du franc comorien doivent être déposées sur les comptes du Trésor public en France. Ok. Ensuite, le taux de parité Donc Faransi b'an ka wari garanti. Donc olu bɛ diɲɛ bɛɛ ka wari minɛ. Donc ni wari minɛla, olu bɛ wari in, u bɛ 65% à 50%, sigiyɔrɔma 100 o 100, Faransi bɛ 65, Faransi b'o minɛ k'o bila a yɛrɛ ka banque kɔnɔ fɔlɔ, k'a tɔ ta ka di anw ma. O ye fɔlɔ ye. Filanan, ni jago kɛra ni dolari ye, dolari ka girin ni CFA ye. Donc Faransi bɛ dolari minɛ ka CFA ta k'o di anw ma, wari min ye wari fu ye. Et comment on peut être aussi bête pour défendre quelque chose comme ça pour votre petit intérêt? Qui est bête? On a parlé des sans-valeurs. On a parlé de la caractère. On vient de parler aussi de la cause pour que ça a été créé. Maintenant, on vient de vous montrer que pourquoi aussi de plus profond où il a créé. Quatre éléments. Hali n'a danna nin ma, n'a y'i diya, kana dan économicien ma dɛ. I ka, c'est à dire mɛlɛkɛ Jibirila ka to ka kuma i tulo kɔrɔ, calcul bɛ kɛ cogo min na, ne ye nin fɛn duuru min fɔ aw ye tan, e ni Ala na kira cɛ, n'i ma sɔn jɔndenya ma, n'i tɛ Faransi ka baara la, n'i tɛ tubabuw ka baara la, n'i tɛ ka siran, n'i ka jamana de ka di ye, e ni Ala na kira cɛ, ma kan ka ni mɔgɔ wɛrɛ wari dun. Entre les francs CFA ou comoriens et l'euro est fixe. Par exemple, 1 euro égale 655 957 francs CFA et ça dure depuis 1999. Enfin, les transferts de capitaux dans la zone franc sont entièrement libres et gratuits. Pratique. Ce système est censé stabiliser les finances des États africains qui l'utilisent. Pour la France, la zone franc constitue même un instrument de solidarité et de développement. Regardons dans le détail. Parmi les 15 pays de la zone franc, 13 sont classés comme pays pauvres et très endettés par le FMI. Pourtant, après l'Asie, le Bon, continent a y'a lajɛ, non seulement nafa tɛ wari la, en même temps mɔgɔ mɔgɔ bɛ ka wari dun, a bɛɛ ka jamana ye fantanden jamana de ye, o si t'u dusu. Ça, c'est sixième point. O ye point wɔɔrɔnan ye. Nafa tɛ wari la wa, maa maa bɛ wari in dun, a bɛɛ ka jamana ye fantanden jamana ye. A bɛ komi n'i bɛ kanu na, kanu min n'a tigi la content, i tɛ bɔ o kanu na. Donc an bɛ kanu na, non seulement a sigikun dɔnna, a nakun dɔnna. A taga yɔrɔ dɔnna wa. An bɛ yɔrɔ min na fo bi, depuis an y'a dunni daminɛ, Ala ma deli ka hɛrɛ k'an ye ko n'an bɛ b'o la, ko n'an bɔr'o la, ko ça va être erreur. Eh, monsieur Bali, quelle erreur qu'on peut aussi subir? Please, il faut nous dire. An bɛ se ka erreur wɛrɛ min kɛ ka tɛmɛ nin kan, a kɛ kɛ Ala na kira kama. Mon père, il faut nous dire. Notre pays sera construit. A bɛɛ n'Ala na kira cɛ, n'a ma Mali ko in minɛ n'aw bolo fila ye, n'a bɔnna, a bɛ k'an bɛɛ ɲɛna wa. N'a bɔnni de b'a to Mali bɛ jɔ. On va voir. Ala k'an kisi o ma. Mais anw tɛ to nin na dɛ. Nous, on va pas rester comme ça. Wallahi bilhak, on va pas rester comme ça. E ni yɛrɛ yɛrɛ, jamana falen don den ɲumanw na. N'a fɔra ko jamana joli ko kuma bɛ kɛ, bɛɛ ko ko woyi kunba, mɔgɔ mɔgɔ mana na, bɛɛ b'a kɛ fuwaridiyɛ ye. Il faut que ça change tout de suite. Africain est la seconde locomotive de la croissance mondiale. Étrange. Pour assurer la parité avec l'euro, les pays où circulent des francs CFA sont obligés de contrôler leur inflation, c'est-à-dire l'argent en circulation. 2% maximum côté UEMOA, 3% pour les pays de la CEMAC. Les banques nationales limitent donc les prêts aux entreprises. Ces prêts ne représenteraient que 23% du PIB dans la zone franc, alors qu'ils frôlent 150% en Afrique du Sud et dépassent 100% en Europe. Moins de crédits, donc moins d'investissements par les pays eux-mêmes, moins d'infrastructures et, in fine, moins de développement. Mais grâce au livre Non seulement u b'an ka wari minɛ ka k'u ta ye 65%, non seulement nafa tɛ wari la, septième point, trois et huitième point, wari min b'a to jamana bɛ jɔ, mun la Mali kan ka wari créer? C'est pas la valeur de l'argent. Wari bɛ créer mun de la? N'an ko sisan k'an bɛ bada bɛɛ kɛ Mali bada, k'an b'a bɛɛ kɛ sisan buildingiw ye, ka o ka c'est à dire ka dugu créer, dugu baara yɔrɔ bɛɛ b'a yɔrɔ dɔn, ka kɛ dugu ɲɛbɔ yɔrɔ ye, c'est à dire bɛɛ ɲɛ bɛ bɔ yɔrɔ min na. I y'a faamu? An ka fɔ sisan k'an b'an ka aéroport, an b'a kɛ i b'a fɔ ko Amérique aéroport bɛ cogo min na. Donc n'i ka wari b'i bolo, budget fɛn fɛn y'i diya, i b'a bɔ, parce que i ta de don, limite t'a la. Voilà les avantages. Ni tɔw ta an ka wari jate, o y'u kungo de ye, mais an ka jamana bɛ jɔ o. Tɔw bɛ nin de dɔn. Donc an bɛ esclavage l'u bolo. Donc fɛn b'a to i bɛ jamana jɔ, wari de b'a to i bɛ jamana jɔ, parce que maa si tɛ baara kɛ fu. Donc sisan, wari b'a to i bɛ jamana jɔ, i bɛ juru de ta. Donc non seulement an ka wari b'u bolo, non seulement nafa tɛ wari in na, non seulement u b'an ka minerai bɛɛ sa la fu, ka na an ka dugukolo sa la fu. N'an ko an bɛ fɛ ka baara kɛ sisan, an ka kɛ sisan. Assimi Goïta bɛ fɛ ka boulevard de l'Indépendance, a bɛ fɛ ka kɛ ɲɛjugula kari ye, a bɛ fɛ ka k'i b'a fɔ ko Qatar bɛ cogo min na. A se k'a kɛ, parce que juru min bɛ se ka don Assimi na, 100% na, 20% dɔrɔn de bɛ se ka d'a ma. O yɛrɛ, a bɛ taa fa fɔ k'a ba fɔ, Mali bɛ taa fa fɔ a ba fɔ an yɛrɛ ka nafolo kama. Donc moi, je demande aux économistes, ne bɛ ka nkalon tigɛ wa, ou bɛ ka tiɲɛ de fɔ? Donc quoi d'autre peut être plus grave que ça? Est-ce que a bɛ se ka gɛlɛya ka tɛmɛ nin kan tuguni? A bɛ taa sigi mɔgɔw ka teli la kabi Maliyɛn. Wallahi, na aw ma sabali, a bɛ guerre civile wuli Mali kɔnɔ. Astafurula, mais ne ye halala de ye. Wallahi billahi lezi, n'aw ma sabali, n'aw ma sabali, n'a ma maliyɛndenw sago da an ma, wallahi billahi lezi, ne ni bɔnna, a bɛ k'aw bɛɛ sigilen ɲɛna. Ɲani kangari kelen de da bɔ ye, ɲani kangari kelen da bɔ ye. Mɔgɔ minnu bɛ ne lamɛn, a mɛnna, u kulo bɛ na. Ne ɲani kelen de fɔ bɔ ye. Na aw ni adamaden mana nin da ko kan, ni adamaden y'a nin da ko kan, maa maa bɛ ko dɔn, maa maa yalala, maa maa bɛ Ala kumakan dɔn, adamaden mana kun da a nin da ko kan, wallahi billahi lezi, yɛrɛ faga su dɔrɔn de b'i ban k'a lamɛn. Il faut écouter les cris de votre population, notre cher gouvernement. Nous, on a décidé et on ne va pas reculer. Nul ne va nous reculer. Nul ne va nous faire reculer. An tɛ CFA fɛ, an b'an ka kan fɔ, wa an ka jamana yurugu yurugu bɛ dabila. An bɛ baara kɛ, an bɛ ɲɔgɔn minɛ ka don da kelen fɛ, ka bɔ da kelen fɛ. N'i ye jamana ye, mɔgɔw bɛ dimi ɲɔgɔn kɔrɔ, n ko fantanya ka baara de don. N'an ka wari b'an bolo, on peut créer de l'emploi. Hali n'an ka wari bɛ don an ka jamana de kɔnɔ, qui a besoin? On a besoin de qui? Et Poutine ma a jɔ a janto a ka jamana la. Hali bi sɔgɔmada in na, Amérique président bɔra sisan ka kuma ko a bɛ yafa deli Poutine fɛ. N tɛ yɛrɛ sɛgɛn k'o jouer, parce que o ye n ka show wɛrɛ ye dans la journée. Mɔgɔninfin, n'i yɛrɛ bonya, bɛɛ b'i bonya. Je continue. Au transfert des capitaux, les entreprises étrangères, elles, peuvent investir sur place. La nature est bien faite. Dans les pays de l'UEMOA, les sociétés françaises assurent souvent 50% des investissements étrangers. En 2011, la BNP, la Société Générale et le Crédit Lyonnais représentaient à elles seules 70% du chiffre d'affaires des banques dans la zone franc. En étant directement connecté à l'euro, le franc CFA est également déconnecté de tout contexte économique des pays où il circule. L'euro en fait une monnaie forte. Plutôt que de produire sur place, il devient plus rentable d'importer des biens produits par des pays avec une monnaie faible, comme la Chine. Pour l'UEMOA, par exemple, les importations chinoises sont passées de 3,9% en 2005 à près de 11% en 2014. Enfin, une monnaie commune comme le franc CFA devrait booster le commerce entre les pays de cette zone franc, comme en Europe où 60% des échanges se font entre les pays de la zone euro. Sauf qu'en 2014, les exportations des pays de l'UEMOA vers ceux de la CEMAC dépassaient à peine 3% et moins de 2% des importations de l'UEMOA provenaient de la CEMAC. Pas de quoi tirer ses économies vers le haut. La zone franc a 77 ans et dans ces pays, indépendants depuis plus de 50 ans, les décisions monétaires sont toujours faites sous le regard de Paris, présent dans les organes. Bon, regarde, un homme billionnaire, mɔgɔ min ye billion sɔrɔ Mali kɔnɔ, Ala ye diɲɛ fɛn bɛɛ d'a ma, o bɛ t'i sigi k'a bɛ taa anw neni kunun tan. Et alors que moi, j'aime tellement mon tonton, mais ne y'a fɔ bɛɛ ɲɛna n ko ni le ça, ça vient de l'affaire du Mali. C'est le tour de notre génération. An ka génération de ka tour bɛ yen. Anw tɛ nin ko ninnu n'aw bolo tuguni. Vous êtes bienvenus de construire le pays avec nous, mais on ne va pas saboter nos intelligences. On ne va pas laisser quelqu'un de nous saboter. Après, comme un document, comme Mali et Mali et Yurugu Yurugu, qu'est-ce que c'est? Ni mama y'a fɔ ɲɛna fugariden de don, ne de y'a fɔ. Ni mɔgɔ mɔgɔ y'a bɔ aw da a ɲɛgɛn muso a kan ka a b'a bɔ a da dɔrɔn, a b'a minɛ ka malotu don a tɛgɛ la, a bɛ ni Ala la kira cɛ. I y'a faamu? Donc anw bɛ ka baara kɛ Faransi ye, nafa foyi t'a la. N'a ye n diya, n bɛ bi bɛɛ k'a kuma la. C'est zéro intérêt. I y'a faamu? Faransi b'an ka wari minɛ. Faransi est l'intermédiaire entre nous et les pays minnu ka wari ka bon. Faransi bɛ kɛ intermédiaire ye an n'u cɛ. An tɛ nafa foyi sɔrɔ wari la, nafa foyi t'a la. C'est à dire, nous sommes que des esclaves. Ala fɔli b'i bila ka kasi. Des banques centrales. Peut-être que l'âge de la retraite a sonné. Première. Après tout ça, tɔkɛ de côté, ko peut-être l'âge de la retraite a sonné. San 70 ni kɔ, tɔkɛ de ko ko vraiment ko bi sera ko nin ko in ka dabila, ko vraiment k'a tuma sera. Voilà un billionnaire malien a l'audace d'aller s'asseoir à la télévision, dire que an ka bɔ CFA la, que ça va causer de l'Europe des Russes, que parce qu'il n'y a pas de structure. Donc premièrement, si tu dis des structures, on peut débattre sur ça. Là, je peux débattre avec vous intellectuellement. C'est pour cela qu'on a dit que on ne peut pas avoir de corruption dans notre pays. Donc quoi, ma corruption là, d'autres bois là, a bɛ ban de. A bɛ ban de. Mɔgɔ mɔgɔ bɛ corruption kɛ Mali kɔnɔ, ne ye loi min fɔ nin ye tan, fo ni kasolatɛga ka di ye. En général, o bɛ kɛ gɔrɔjigɛninw de ye, parce que i b'a dɔn gɔrɔjigɛnin dɔw bɛ yen, olu bɛ fɛ ka taa kaso la pour que u bɛ se ka t'u da ni cɛ wɛrɛw ye. O olu yɛrɛ, an mago t'olu la. Mais n'o bɔra la, maa si t'i tu yɛrɛ ma k'i bɛ san 15 kaso diɲɛ in kɔnɔ k'i b'a ɲini yɛrɛ. O ma fi ne m'o mɔgɔ ye. Moi, je n'ai jamais vu cette personne. Ne filɛ Amérique yan, n'a ye n diya, n bɛ bɔ kɛnɛma ka Amérique yira u la. A tɛ polisi kelen y'aw ɲɛ la, polisi kelen, polisi kelen i ta y'i ɲɛ la. Rarement i bɛ polisi ɲɛ la Amérique. Mun de la? Parce que bɛɛ bɛ loi dɔn. Donc l'heure a sonné, an ka bɔ nin manigasi na. Maximum de partage, s'il vous plaît. Donc, je suis Kako Nubukpo, je suis ancien ministre togolais de la prospective et de l'évaluation des politiques publiques. Le Togolais Et financier. actuellement, je suis directeur de la francophonie économique et numérique. Ale directeur Siège de francophonie l'Organisation là. internationale de la francophonie à Paris. Ale bɛ français, a bɛ Le francophonie CFA pour représenté. l'agriculteur africain zone franc, c'est un objet institutionnel non identifié parce qu'il ne voit pas l'argent. Si vous faites un tour en Afrique, Maa minnu bɛ dès que sɛnɛ vous kɛ sortez Afrique, des capitales, wari in vous avez dilannen don de ka l'impression sɛnɛkɛlaw d'être ta dans k'u des u ɲɛnama économies su don. Parce que cette monnaie est tellement forte qu'il n'y a pas de transaction dans les villages à partir du franc CFA. Et ça, c'est Wa wari dramatique. tɛ se ka se brousse Ça veut kɔnɔ. dire que, en fait, les gens, ils n'ont pas de compte bancaire, ils n'ont pas accès à la circulation monétaire formelle. Ce CFA Eh dont nous non, parlons, bon, ah, ah, nin bɛna kɛ kɛlɛ de ye sisan, parce que maa caman deli ka ɲɛfɔ aw tan cogo la. C'est à dire, tellement que wari in tiɲɛnen don. Premièrement, wari in dabɔra mun mɔgɔ min yɛrɛ fɔlɔ kama fɔlɔ. Ça, c'est un financier banquier africain. Nin ye financier de ye. A y'i kanto, wari in yɛrɛ, a dabɔra ka mɔgɔ minnu ɲɛnama su don, an ka sɛnɛkɛlaw. Parce que banque compte t'u bolo. Wari in tɛ s'u ma. Donc olu bɛ sɛnɛ kɛ k'u yɛrɛ faga. U bɛ na n'u ka minɛn ye jamana e duguba kɔnɔ. Fɛn fɛn y'u jɛ, u b'a d'u ma, u bɛ segin ka taga n'a ye. Wari yɛrɛ bɛ kɔrɔ f'a bɛ tiɲɛ, a bɛ tiɲɛ, a bɛ toli. Donc ka esclavagiste, ka hadamadenw minɛ ka chaîne dɔw kan na ka sɔrɔ chaîne t'u kan na en 2022 devant le monde. C'est ce qu'il vient de dire. A bɔra k'o de fɔ sisan. Mais quelle honte. Donc hali sɛnɛkɛlaw tun tɛ nin dɔn. Donc CFA yɛrɛ fɔlɔ, CFA fɔlɔ wa, gouvernement bɛɛ bɛ nin kalama. Mali gouvernement bɛ nin dɔn, diɲɛ bɛ Mali fɔ mɔgɔ bɛɛ bɛ CFA dɔn, a bɛɛ bɛ nin kalama. A dabɔlen bɛ fɔlɔ mɔgɔ fɔlɔ minnu kama, c'est de criminaliser les cultivateurs, les villageois. Maa minnu bɛ brousse kɔnɔ, olu de bɛ kɛ jɔn ye fɔlɔ pour la première fois. Je continue. Il ne subsiste que grâce au travail de ces agriculteurs, de l'exportation du café, du cacao, du coton, et qui produit ça, ce sont les agriculteurs. Ouais, Mais ils café, n'ont aucun coton. retour U tɛ foyi sɔrɔ. de services publics, de santé, d'éducation, U tɛ d'infrastructures foyi sɔrɔ. Et a U tɛ fortiori couvert. De crédit pour alimenter des entreprises. Donc u bɛ wari ta ka u bɛ juru don u kana pour que dɔrɔn ka entreprise ka Ne sont waritigiya pas tɔ liées waleya. Aux évolutions conjoncturelles de la zone CFA, mais sont liées aux évolutions conjoncturelles de la zone euro. Par exemple, sur le coton, sur les 5 dernières années, vous vous rendez compte qu'on a perdu 40% de notre compétitivité à l'export. Pour maintenir les marges bénéficiaires, les sociétés cotonnières sont obligées d'acheter la fibre de coton à un prix beaucoup plus bas qu'en temps normal. Et donc, on s'ajuste sur les plus faibles, Donc c'est-à-dire les donc u bɛ petits. CFA di an ma, farajɛla bɛɛ bɛ fini de d'u kana. Donc u bɛ mun kɛ? Dans les passés 40 ans, an ka coton sɔngɔ a bafouera plus de 40%. Mun de la? Parce que u bɛna ni wari ye ka coton san da nɔgɔmani na, da nɔgɔmani min b'a to a tɛ nafa foyi ɲɛ a ye kelen, et puis u bɛ tila ka na wari fu d'i ma. Donc an b'an si kɛ na. Producteurs ruraux. La Banque de France et le Trésor français exigent que lorsqu'on émet un franc CFA, on soit sûr d'avoir dans les caisses auprès du Trésor français 0,20 francs CFA, mais sous forme de devise. Mais nous-mêmes, nous couvrons quasiment à 100% l'émission monétaire. Ce qui est surprenant, c'est: est-ce que vous n'imaginez pas pouvoir faire quelque chose de plus intéressant avec l'écart, donc les 80, notamment financer des investissements ô combien importants pour des pays pauvres? Et c'est là où la question de la servitude volontaire se pose. Pourquoi nous détenons autant d'argent auprès du Trésor à Paris? Force est de constater que ce n'est pas la faute du Trésor français, puisqu'il ne demande qu'une couverture à 20%. Et donc c'est la faute des dirigeants africains qui n'utilisent pas ce volant. Ne bɔra kuma la. Donc ko Faransi nɔ tɛ, k'an ka jamana ɲɛmɔgɔw de nɔ don. Donc a ye nin mɛn dɛ, nin tɛ ne ka kuma ye dɛ, a kana bolo ɲɛsin ne date ma dɛ. C'est un économiste qui vient de dire que c'est pas la faute de la France, c'est la faute de nos dirigeants. Donc an bɛ ka kulekule mɔgɔ minnu nɔfɛ, olu de b'anw minɛ k'an siri ka dan jugu ma. O ye CFA togoya ye, o y'an ka administration togoya ye, o y'an ka fan bɛɛ togoya ye. I bɛ kule kule mɔgɔ nɔfɛ fo k'an ka sisi. Don o don n bɛ ka administration supporter. N'a fɔra ko hali bi an bɛ kuma la heure min na Mali kɔnɔ, maliyɛndenw, hali ka taa carte d'identité ta, i bɛ yurugu yurugu bɛ k'i la. Hali ka taga wolosɛbɛn ta, i wolola ni sɛbɛn min ye, i wolosɛbɛn i fa jamana kɔnɔ, yurugu yurugu u bɛ t'i sigi 3 jours yanni k'o sɔrɔ. O bɛ ka kɛ jamana kɔnɔ, an bɛ ka kule ka n'an ye k'an kulo fara, u tɛ ka fɛn k'a la. Donc aw bɛ fɛ an ka jamana ka ci de ya? Ne dun ko aw ma n ko Mali tɛna sɔn, maliyɛndenw tɛna sɔn. Le Mali va être construit. Ne bɛ kuma kelen fɔ aw ɲɛna, bɛ don la, o y'o de ye. L'esprit qui a décidé de l'avantage, il n'y a rien qui est plus costaud que l'idée. Le Malien a l'idée. L'idée de devenir des hommes libres, l'idée de s'enrichir, l'idée de l'avancement. Maa si se k'o funu funu na jɔ. Donc, yani a ka bon, il faut qu'on commence à taper les demandes, à exécuter nos demandes, nos cris. Au droit de fɔra. Cɛ de y'a fɔ, un financier, que c'est la faute de nos dirigeants. Donc, au côté de nous ne sommes pas obligés de rester dans le CFA. N'a kɛra jamana ye, n'a kɛra Mali jamana ye, n'a kɛra an ka Assimi ka mɔgɔw ye, u b'an bɔ CFA la. C'est dans leur main. I ye faamu? N'i y'a ka d'u ye, u bɛ loi changer, u bɛ loi changer, yuruguyurugu min bɛ kɛ gouvernement kɔnɔ, a bɛ dabila. Ça est dans leur main. D'ailleurs, u nan'o de kama. O de la fɔra ko Buwa tɛ se, ko Buwa k'a bila n'a tɛ se. Buwa ko k'ale t'a bila. A fɔra ko Buwa, an tɛ fɛ i k'a bila, mais i tɛ se. Donc o kana kɛ nin ye dɛ, o kana kɛ nin ye dɛ, parce que n y'a fɔ n ko kɔɲɔmuso kelen sen ɲɛ t'a la, an ka jamana dun bɛ jɔ. N b'a fɔ maliyɛn bɛɛ ɲɛna tuma bɛɛ, notre pays sera construit. N bɛ sɔn k'o kɛ marque ye o, notre pays sera construit, parce que Mali kura u tɛ k'an lamɛn. Donc an b'a fɔ dɔrɔn, notre pays sera construit. Doudou Dada, o kɛ marque ye, o t-shirt n'o casquette bɔ, notre Mali sera construit. De réserve pour financer les investissements structurants en Afrique. La reconquête des instruments de souveraineté économique que sont le budget et la monnaie est une condition sine qua non du développement des nations africaines. A banna. Donc tonton Bali, les finances disent que ko hadamaden ka wari a ka k'i ta ye, ko ça fait partie, ko c'est l'essentiel, ko i se k'a fɔ ko yɛrɛma hɔrɔnya b'i bolo k'i ka wari t'i ta ye, i se ka ko yɛrɛma hɔrɔnya b'i bolo k'i t'i ka kan fɔ. Ko parce que ko jamana tɛ se ka développer diɲɛ kɔnɔ ka sɔrɔ i ka wari t'i ta ye. Wari min yɛrɛ fɔlɔ, non seulement i ta tɛ, nafa t'a la, ça t'égale à 0.0.0.0.15 avec des conditions liées à ça. Et tu n'as pas droit à avoir des crédits pour construire votre pays. Si tu demandes 100, si tu demandes 100 milliards, on va te donner que 20% de milliards. Ora n'i y'a ye an ka goudron tiɲɛnen don, n'i y'a ye ɲama b'an ka carré kɔnɔ, n'i y'a ye service daw, fonction publique b'a cogo kɔrɔ la depuis Modibo Keyita bɛ balolen, Ala ka hinɛ la, tout est pareil. Toli bɛ mɔgɔw ka so sanfɛ en 2022. En 2022, mɔgɔw bɛ ka toli k'u ka so sanfɛ. Dans un pays qui est bêtement riche, n'an ko an da mɔgɔw la ko tuma ma se, ko sisan ma se, nin bɛna kɛ. Ne m'a fɔ n k'a bɛɛ ka kɛ bi dɛ, mais an ka structure sigi. N'i ye structure sigi, bɛɛ b'i ta kɛ. Asimi b'a ka tile kɛ, o bɛ taa k'a to. An b'an ka tile kɛ, anw bɛ taa k'a to. An denw bɛ na, olu b'u tile kɛ, olu bɛ taa k'a to. Olu denw fana bɛ na, u b'u ta k'a to. Parce que a bɛ fɔ o ma ko structure. O de la Amérique bɛ ka réussir. O de la France bɛ ka anw mara. U mɛmakaw nana ni structure min ye. N'i y'a lajɛ, qui a amené le CFA? C'est pas Macron. C'est pas Macron. C'est le grand-père et arrière-grand-père de Macron. Pourquoi? Ils ont eu des structures. O dɔrɔn de fɔra an ka gouvernement ɲɛna. Donc mɔgɔ minnu bɛ to ka bɔ k'u bɛna an kɛ, k'u bɛna jinɛ kɔlɔsi d'an ma, k'u bɛna jinɛ wurudi d'an ma, a b'a f'u ɲɛna ko ne tɔgɔ Dante, ko maa si tɛ administration fɛ ka tɛmɛ ne kan, mais ne tɛ jinɛ wurudi de kɛ mɔgɔ ye. Astafurulayi wa tubule, o bɛ ne Dante bɔ. Astafurulayi wa tubule, o bɛ ne bɔ. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, o bɛ ne bɔ. Ne tɛ jinɛ wurudi kɛ mɔgɔ si ye. On demande que de mettre des structures pour nous. C'est tout ce qu'on demande. Donc, on ne peut pas être souverain. Donc, en un mot, les économistes maliens, parce que olu a diyar'olu la, olu ko ko an ka to jɔnya la, ko c'est pas grave. Les banques centrales sont au courant de tout cela, mais les banques centrales elles-mêmes participent au système de rente que nous dénonçons. Quand vous voyez les traitements des gouverneurs des banques centrales, le traitement des agents des banques centrales, leur système de retraite, et quand vous comparez au niveau de vie des populations, vous voyez que c'est juste une hérésie. Pour moi, c'est le dernier avatar. Donc, aïe, c'est-à-dire c'est les bandits qui nous rentourent. Bandits de kɛlen bɛ k'anw na kori. Non seulement le gouvernement est au courant, non seulement an ka banque système minnu fana bilalen bɛ n'olu kan k'an ka intérêt protéger, olu fana b'a kalama. Ko pour que i ka dɔn k'u b'a kalama, n'i y'a lajɛ bénéfice min b'u ye, ɲɛtaga min b'olu ye, retraite min bɛ d'u ma n'u tilala, donc u b'an minɛ k'an kɛ jɔn ye, k'an siri k'an di tubabuw ma. Donc n'u ka retraite tuma sera, on les donne des billions et des billions. Donc n'i y'o lajɛ k'o ta k'o bɛɛ jɛ jamanaden normalement, ça va, a b'i kunkolo ci quoi. Donc on est manipulé par nos propres dirigeants et nos propres bancaires, et tous sont au courant. C'est un banquier qui est en train de dire ça. Édito. La colonisation française en Afrique, l'élite africaine ou les élites africaines profitent quand même de ce système. Les élites africaines. Rentier. Eh, j'ai prouvé mon point. Eh non, il y a un point, il y a un point, il y a un point. Yeah, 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 yeah. Non, mais non, moi je suis un cowboy. Yeah, je suis un cowboy. Eh non, ne frafin cowboy, ne kɛra n bɛnbakɛ ye. Non, ne kɛra n bɛnbakɛ ye. Non, n kɛra n bɛnbakɛ ye. Non, n kɛra n bɛnbakɛ ye. N ye n ka point yira. A ye mun de fɔ? Les élites africaines font partie du quoi? Ah, c'est bien. Les élites africaines font partie du quoi? Les élites africaines font partie du système. Afrique mɔgɔbaw, Afrique milliardaires, u bɛɛ bɛ nin kɔmɔsɔn in na k'an minɛ k'an di tubabuw ma. Ne ka kuma tɛ dɛ. C'est idiot qui a, c'est Edito qui a dit. Le docteur en finance, comment sont le docteur ye? Donc tu sais ka nin sɔsɔ dɛ. Donc mɔgɔ mɔgɔ quand tu a bɛ komi sisan Mali kɔnɔ, ni nana ni billionnaire dɔ k'a ka d'a ma ka CFA ko la, a tɛ se k'a fɔ parce qu'il fait partie du système. Ni nana ni Mali banquier, i n'a fɔ ko l'ancien ministre de finance de Laurent Gbagbo, a tun bɛ ka tiɲɛ k'a yɛrɛ kɛ panafricain, mais le jour qu'on l'a demandé de parler sur le CFA, a y'a kɛ comme si a t'a kalama k'o man ɲi. Bon, vous avez vu, le billionnaire, ce qui est mon mot, ne yɛrɛ fa de ye tonton ye, ne fa de don, c'est mon ton, c'est mon père. Ne fa, c'est un riche, il est bêtement riche. C'est un bourgeois. A fa ye wari mara, a ye wari mara, wari b'a bolo fo merde. Mais il fait partie du système. A ti se. Anw de b'an ka jamana jɔ. E ne, anw de b'an ka jamana jɔ. Asimi an dɔgɔnin de, o de la an bɛ ka Asimi, an bɛ ka dusu don a kɔnɔ. A nana ni dusu min ye, a ka tɔn ni dusu ye. À une servitude volontaire, c'est que pour avoir un niveau de vie occidental, on est prêt à sacrifier l'intérêt général. Eh, ala. C'est-à-dire, pour que ka vie, n'a fɔ ko ne Dante bɛ ka vie cogo min na, c'est qu'il y a une vie occidentale. Ils sont prêts à sacrifier l'intérêt général. I ye faamuya? Ils sont prêts à sacrifier l'intérêt général. I ye faamu? Pour que se ka vie occidentale kɛ, ils sont prêts à sacrifier l'intérêt général. C'est ce qu'il vient de dire. I ye faamu? Aw jɔ dɛ, parce que, ok, c'est bon. C'est-à-dire, pour que ka vie i n'a fɔ ko tubabuw bɛ vie cogo min na, u prêt don ka diɲɛ fɛn bɛɛ, intérêt général bɛɛ, ka bɛɛ a bɛɛ sacrifier. À l'économie, s'il n'y a pas de croissance en Afrique, s'il n'y a pas de création d'emplois en Afrique, eh bien les questions migratoires, les questions de pauvreté ne vont pas être résolues d'elles-mêmes. Les conséquences de cet état de choses seront, elles, globales. Et donc, nous avons cette obligation, dans le cadre du village planétaire qu'est le monde, de nous intéresser à la manière dont les politiques publiques sont menées, même dans les zones qu'on pourrait qualifier finalement de périphériques. Donc ayi ko, donc k'an se k'an da don, an se k'an da don développement na. C'est-à-dire k'an se k'an da don développement na, an se k'an da don développement na, an se k'an da don tagaɲɛ la. Donc n'i y'an ka mɔgɔw ye, u bɛ taga aventure la. N'i y'an ka mɔgɔw ye, u bɛ taga aventure la fan bɛɛ fɛ, parce que an tɛ se ka baara créer. Tant qu'an tɛ baara créer, an bɛ kɛ bagan de ye. An bɛ na, i b'a fɔ ko ne ni ɲɔgɔnnaw, an bɛna tubabuw baara n'an kunkolo ye. Ala ye hakili ɲuman min d'an ma, an bɛna yan ka n'u servi, ka compagnie dayɛlɛ u ye, k'olu denw don baara ni fɛnw na. Donc an bɛna, an bɛ bɔ an fa bara, au lieu k'an ka to an fa bara ka baara créer, an bɛna baara créer tubabuw ye. I y'a faamu? Parce que anw foyi t'an ka t'an ka jamana la, parce que wari t'an bolo. Donc an bɛ kɛ tunkarankew ye. Jama dun tɛ tubabu bolo. Le blanc ne produit pas. Donc comment un intellectuel peut avoir de l'audace ka t'i jɔ anw ma? Amérique lajɛ, i tɛ polisi foyi ye yan, polisi kelen i t'a ye. A y'a lajɛ ni polisi bɛ min? Y a pas un policier, polisi kelen i t'a ye ɲɛ la. Tu n'as pas le faire. Mun na? Parce que bɛɛ bɛ sariya bonya. Nul n'est bête. Bɛɛ bɛ sariya bonya, fa tɛ maa si la. I ye faamu? Parce que n'i ye sariya sɔsɔ fo k'i sa, i t'a ɲɔgɔn wɛrɛ kɛ. Mun de b'an n'o cɛ? O tuma Ala de bɛ jigin ka kuma an fɛ yan. Nous, on a demandé le changement. An ye changement de ɲini wa, an bɛ changement sɔrɔ, inchallah. Monsieur le président, son excellence, on veut le changement dans tous les domaines dans notre pays. I ye faamu? Commençons par l'administration wa, an ka wari bɛ bɔ. Donc ni ne tun bɛ n bolo ka d'aw ma, ne bɔra maliyɛnw, a kana maa si to yen a k'aw décourager, parce que ka d'a kan Ala dɔrɔn de ta ye diɲɛ ye. N'i ye mɔgɔ, n'i ye ko ko senna ta, Ala bɛ bɔda d'i ma. Le blanc ne respecte personne qui ne se respecte pas soi-même. Les élites africaines sont prêts à nous sacrifier pour avoir la vie comme moi j'ai ici aux États-Unis. Mais quelle honte! Moi, je vais aller vivre chez moi, mais il faut des structures d'abord, parce que a bɛ ko terrain, terrain tɛ boli n'i ma arayi da. C'est tout ce qu'on demande à notre administration. À bon entendeur, salut. Salam alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.